Wa yawma taqumu sa'atu yawma idin yatafarraqun. Ala ko don min ni kiyama bɛ jɔ, o don a bɛ fara dɛ. A y'o fara ɲɔgɔn kan ye kɛ nkalontigɛla ninnu ko bɛɛ k'i ta fɔ laïcité de ye jamana ɲɛ pays laïque de don ko taabolo ka ca bɛɛ k'i ta fɔ bɛɛ k'i ta kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan eleni a ko tigi na ɲɛnabɔ lahara eleni ala na ɲɛnabɔ lahara a n'a ye bɔli filɛ ala ko kiyama bɛ fara yatafarraqun n'a ye nkalon ni tiɲɛ fara ɲɔgɔn kan ye kiyama ni ala b'aw fara ye a bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na qala qatadatu hiya wallahi alfurqatu allati la istima'a ba'daha. Qatadatu ko wallahi, a ko kiyama farali, a ko farali min don fara ɲɔgɔn kan t'o kɔfɛ koyi. Farali min don fara ɲɔgɔn kan o t'o kɔfɛ dɛ. Yani ja'uru fi haja ila illiyina wa ghufira haja ila asfala safilina fajaka akhirul ahdi bainahuma. Allahu akbar. Tawhiditigiw, limaniyajɔnw, cidenw tugubagaw, bunkasiru ko n'olu y'u n'u ye olu ta ka t'u bila arijanna sanfɛla la, aw musirikiw olu taara kabila jahanabaden bɛ duguma. Nin de ye a ka fara laban ye, a ka laban bɛ kɛ nin de ye, fara ɲɔgɔn kan tɛ yen tuguni. Ala ka jɔn ɲumanw bɛ taa iliyina. Mɔgɔ o mɔgɔ tun b'a nagana kan na diɲɛ kɔnɔ yan, i ma tugu cidenw kɔ, i ma tugu sebaw kɔ, i ma tugu selefu salehuw kɔ, k'a bɛ yɛrɛ sago kɛ ni yɛrɛ sago fɔ la jamana kɔnɔ yan, ni ala ma fara min kan, kafirilama sera ala ma, ala b'a bɛɛ bila fi asfala safilina. Ninnu bɛ ewa arijanna sanfɛla la, ninnu bɛ jahanaba duguma, aw bɛ ɲɔgɔn ye. O y'a faralen ka bɔ ɲɔgɔn na, farali min ni fara ɲɔgɔn kan t'a kɔfɛ. O de y'a to tuma min ala ko yawma idin yatafarraquna, a ko yawmal qiyama don a bɛ fara. Fa amma alladhina amanu, mais ni mɔgɔ minnu limana ni ala limaniya hakika, wa amilu salihati, u ye baara ɲuman kɛ, fa hum fi rawdatin yahaburuna, olu bɛ arijanna kɔnɔ u nɛɛmalen. Yahaburuna, mɔgɔ minnu ye limaniya ni ala ye ka baara ɲuman kɛ, baara karisila ala ye, a bɛnna ciden ka sunna ma, olu bɛ arijanna u nɛɛmalen. Ayiwa, a ɲɛnabɔli tɛ nin ye. Muminu baara ɲumankɛlaw, ala y'u dɔ yɔrɔ fɔ, olu bɛ arijanna de kɔnɔ, u nɛɛmalen, u nisɔndiyalen bɛ arijanna. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. وأما الذين كفروا من مغمن كافريرا وكذبوا بآياتنا وين على كآية قالون تجيا واللقاء الآخرة ويا قيامة كم بنيغونيا لا غرا كم بنيغونيا ويا قالون تجيا فأولئك في العذاب محضرون. نونم بتا لا جابا ديكونو نونم بتا حضري لا جابا دلا تمامي يوم القيامة دو على كوا بفرا أي بتا يرفو مؤمن بارن ما كلاو بتا الجنة. أيوة منون تنبأ لك آية وقالون تجيا منون يلا غرا قالون تجيا ولو بيتا على كلا جابا لا جهنم كونو. أما با ala ma foyi to dɛ. Wallahi n balima, ko minnu bɛ jamana kɔnɔ, ni mɔgɔ o mɔgɔ m'i janto yɛrɛ la, k'i hakili to yɛrɛ la, u b'i fili jahanaba kɔnɔ, k'i tiɲɛ, k'i halaki diɲɛ kɔnɔ, k'i halaki lahara, k'i halaki kaburu kɔnɔ. An bɛ, anw bɛ kɔnɔnja de k'aw ye dɛ. Ko minnu bɛ jamana in kɔnɔ, dusukasi ye mun ye? Minnu ye musiriki kuntigiw ye, minnu ye bidiya kuntigiw ye, olu ta kɔni filɛ ye, bɛɛ bɛ olu dɔn kaban. Mais jamana in dusukasi ye mun ye? Jamana in tromperie ye mun ye? Minnu b'u danbe ka taa sunna ma ni sunna karamɔgɔya, ka taa tawhidi kala Saudiya, tawhidi sɛnɛma, tawhidi kalasile, sunna kalasila, sarafu ka taabolo in kalasile, ɲagambi t'a la. Minnu taar'o kala dɛ, ka sagi kana fara bidiya mɔgɔw ka jamana kɔnɔ, ka fara musiriku ka jamana kɔnɔ, ni mu ewa min bɛ danbe ka taa bidiya ɲɛmayaw ni diina tiɲɛ ma, n'o kumana ka yɛlɛ la, a n'a tɛgɛ don e tɛgɛ, a n'a yɛlɛ nɔfɛ, n'i bɛ mɔgɔw tromper, dusukasi ye nin dɛ. Dusukasi ni tromperia ye nin dɛ. Mɔgɔw bɛ e, ala ta kɔfɛ, mɔgɔw bɛ e miiri dɔɔni kɛbaga ye, mɔgɔw bɛ e miiri sunna mɔgɔ ye, mɔgɔw bɛ e miiri sunna karamɔgɔ ye. Ni e yɛrɛ ye bidiya ɲɛma ni welelikɛla ka taa bidiya ma, a t'a dogo. Ni e yɛrɛ to i tɛgɛ cɛ o tɛgɛ i bɛ yɛlɛ, o kɔrɔ ye mun ye? A bɛ min kan a ka ɲi. Ka kunfin tromper, ka kunfin tromper, ka ɲaga kunfinw ɲɛ kɔrɔ. Ayuba Sunkutiyani, tuma min saya nana ma, kasira. N ye nin mɛn karamɔgɔ belebeleba dɔ ma, babu jammu sarfu lil bidiya. N'i ye ninnu kitabu ta, jammul ibtidai wal bidiya li Suwiti, aba Ayuba Sunkutiyani saya nana ma, a kasira. Ani saya nin karama mɛ, a kasira. E u ko kasi kun ye mun? Ni siranna saya de ye? A ko ayi. A ko don dɔ la n delile ka yɛlɛ misɛnninw kɛ, ka mun ye mun ye, yɛlɛ misɛnninw kɛ bidiya mɔgɔ dɔ ye. N siranna o de kɔrɔ, Ala ka nin minɛ n'a ye lahara. N kasi kun ye o de. Aba Ayuba Sunkutiyani a ko don dɔ la n delila ka yɛlɛ misɛnninw ni mun ye mun ye kɛ bidiya mɔgɔ dɔ ye, n'a bɛnna sira la, n hakili jiginna o de la, Ala ka nin minɛ n'a ye lahara. Hari ni ewa dɔnnikɛbaaw ko, dɔnnikɛbaa minnu ko n'u y'u ɲininka yala kafiri n ka yɛlɛ a kɔrɔ ou bien bidamɔgɔ n ka yɛlɛ a kɔrɔ, u bɛ sarati de kara. N'i yɛrɛ jigi b'a la, kafiri min ni yɛlɛla a kɔrɔ, nisɔndiya a kɔrɔ, ka wele ka na diina ma, n ye nisɔndiya ni yɛlɛ min kɛ a kɔrɔ, o bɛ kɛ sababu ka sama ka na diina ma pour a ka sɔn ta ma, u ko i bɛ se ka yɛlɛ a kɔrɔ nin ye diina masalaha bɛ min na pour a na kanda. U bɛ bidiyamɔgɔ filɛ ni nisɔndiyara a kɔrɔ ka yɛlɛ a kɔrɔ, mais n bɛ min fɔ a ye ka wele ka na diina ma, o bɛ kɛ sababu ye a b'a ka nkalon n'a ka bidiya min na, a b'a bila. U ko diina masalaha bɛ nin na, n'i b'a wele ka na sunna de ma, a bɛ daga i k'i yɛlɛ a kɔrɔ ka nisɔndiya a kɔrɔ pour i ka sama ka na sunna la ka bɔ bidiya la. Mais ni o tɛ, ale to ye bɔ a ka bidiya la, i t'a kɛ ka wele ka bɔ bidiya la, ka yɛlɛ a kɔrɔ, ka nisɔndiya a kɔrɔ, han, u bɛ ka tanu ka majamu jama ɲana, kunfinw ɲana, o ye de ka mɔgɔw marasa n'a ye. I bɛ mɔgɔ caman de fili o la, o bɛ kɛ sababu bɛ kunfin caman ni mɔgɔ caman de tromper ka taa tigi ma. Ala ka kisi, Ala ka n tanga. Balimaw, nin fara ɲɔgɔn kan minnu filɛ nin ye, nkalon fara ɲɔgɔn kan bi, nkalon fara ɲɔgɔn kan sini, ayiwa, u b'a fɔ k'u bɛ dirali min na, a bɛ tiɲɛli tiɲɛli dama de don. A bɛ tiɲɛli, ɲali t'a la de, tiɲɛli dɔrɔn de don. Jɔyɔrɔ makara de don dɔrɔn, ani tɔgɔ ɲini ni tanuni ɲini ni wari ɲini. Ala ko tɛ. Ni Ala ko don, ala aw bɛ Ala ko don, aw de bɛ ewa bidamɔgɔ jɛɲɔgɔnna masalaha dɔ ka tɛmɛ Amara bun Hanbali ninnu kan. Mun na Abuna Basa ko sɛtanɛ t'a fɛ mɔgɔ si ka sa diɲɛ kɔnɔ k'ale bɔ? Ibuna Basi k'a to Madina ko sɛtanɛ tɛ nisɔndiya ni mɔgɔ si ka fatulen, sɛtanɛ t'a kanu mɔgɔ si ka sa ka bɔ diɲɛ kɔnɔ k'ale bɔ. Ɛ, u ko Buna Basa, o ye mun ye? A ko parce que ne filɛ Madina yan, ni mɔgɔ min ye bidiya ɲɔ i n'a bɔra diɲɛ kɔrɔ, ni n'a sera ne Buna Basa ma yan, n b'a faga i bolo ni sunna ye. Ni mɔgɔ min ni bidiya bɔra diɲɛ tile bi, i n'a sera ne Buna Basa ma Madina yan, n b'a faga ni sunna ye. A kini a numan, diɲɛ fantan naani yɔrɔ o yɔrɔ, ni mɔgɔ mɔgɔ ni bidiya bɔra, i n'a sera Madina ka ne Buna Basa sɔrɔ, n b'a i ka bidiya faga ka bɔ i bolo ni sunna ye. Bon, o de kosɔn sɛtanɛ b'a fɛ ne ka sa. Aw b'a kɛ ka sunna de faga. Buna Basa ninnu tun bɛ bidiya de faga ni sunna ye, aw b'a kɛ ka sunna faga ni bidiya ye. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.